Ouais, Homo, ça va? Blanc. Gilet. A bɛ cogo di? N'a cogo la. Cɛ n ka cɛ i fari fagalen don san dɛ. Cogo di? Cɛ n tigi ye mouvement foyi la. Hali fɔlɔ i bɛ taa ne ka yɔrɔ la i kɛlen don k'o bɛɛ interdit san. O tuma mun de bɛ yen? Non, foyi tɛ n ka cɛ. O tɛ se ka kɛ o. Foyi tɛ yen. Ɔ mun na e tɛ ka se ne ka yɔrɔ la san? Fosi. Mun de b'a la? N fɔlɔ e tun bɛ taa ne ka yɔrɔ la o. Mun bɛ yen nɔ fɔ man di? E filɛ e bɛ to k'i yɛrɛ kɛ kalabanci de ye o de man di ne ye quoi. I ma mun bɛ e t'a bɛɛ kala ma. Cɛ kana n'a to na k'an dusu labɔ sa. Donc a bɛ n'a fɔ Ajan in taalen voyage la o de bɛ k'i gêner quoi. Han? E dabali bɛ ba e la de quoi. A bɛ n'a fɔ e ni ne tɛ ɲɔgɔn kan wa i ma mun bɛ ne na ani mun tɛ ne la e t'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. E yɛrɛ b'a dɔn Aja ko de don ou bien. Homo i kelen ta ma taa dɛ. An fila bɛɛ de ta taara. An fila bɛɛ ta taara. Est-ce que i ka jarabi bɛ ne ta bɔ? I b'i miiri o yɔrɔ de la n'a sɔrɔ e tun bɛ ne place la Aja ko bɛ ka kɛ ne la cogo min na e ka mama ko tun bɛ juguya ka tɛmɛ o kan. Fa bɛ lɔ e ma ko in faamu. O la e fɛ k'a fɔ ne tɛ mama fɛ quoi. Ne hakili la. Ɔ ni ne fana ko ne hakili la e tɛ Aja fɛ dun? Foyi t'o yira e la. Ɔ mun ne fana b'a yira e la ko ne tɛ mama fɛ? Cɛ b'a dɔn siɲɛ dɔw bɛ yen nɔ olu dabila quoi. N ka cɛ ne muso kelen faga muso 100 bɛ t'i su don. Sabali quoi. Fɔlɔ i bɛ vie cogoya min na vie ten. I y'a mɛn wa? An cɛ e ma fɛn dɔ de faamu wa? Dɔgɔ nana don ne ka ɲɛnamaya la a ye ko dɔ de kɛ o kɔnɔna la wa e tɛ se k'o ye o. I m'a faamu wa? E ka siya ma se o yɔrɔ ma fɔlɔ ne n'ale de bɛ ɲɔgɔn kan e t'a dɔn ne de b'a dɔn wa. N ka cɛ i b'a dɔn nin susu nin bɛ na ni kunkolo wuli la. N bɛ ka sɛbɛ de f'i ye dɛ. Kana muso da i nin kan. I tɛmɛna sira min fɛ i nana sɔrɔ dɔw tɛmɛn'o fɛ quoi. U y'a ye nafa t'a la u seginna kɔ. Donc ɲɔni i taga ko ye kana da i nin kan. Est-ce que Aja yɛrɛ bɛ ka miiri e la i n'a fɔ e bɛ ka miiri Aja la cogoya min na? Han? An cɛ o ye mun kuma ye? O ye mun kuma ye ne bɛ k'i ɲininka de kɛ. Mun e b'a yira e la k'a tɛ ka miiri ne la? Ɔ mun ne fana b'a yira ne na k'a bɛ ka miiri e la? Papa ye dansi. Wuli ka sigiyɔrɔ jan. Papa ne yɛrɛ bɛ k'e fo e tɛ ka ne laminɛ yɛrɛ. Cɛ ne ko ne ka mun b'i fɛ bayi e bɛ ne fɔ mun na? E tɛ la e kun voyagera dɛ. Semaine joli joli tɛ don i ka denbaya la. Ne ɲininka kun ye fɛ bayi. O bɛ e de ta ye ne ya? E de ye ne furu wa? I bɛ ɲininka mun na? N ka na so kɔnɔ ou bien n kana na so kɔnɔ mun bɛ s'i ma? Cɛ daraka dɔ di yan n ka o juma ye. Daraka dun banna mais n bɛ taa tobili kɛ sisan nɔ. Est-ce que kunkolo ka ɲi? Ne kana n ka so kɔnɔ ka na sɔrɔ ko daraka banna. E papa ne fana kun t'a dɔn k'e bɛna na dɛ. Sisan ne de kɛra bɔlɔfɛmɔgɔ ye. O tɛ semaine joli e tɛ se so yan nɔ ne bɛ se ka dɔn cogo di bi k'e. Bɔ dara! K'i kan ka daraka ko ɲɛnabɔ o de fili ye. Yafa man jo t'a la mais n bɛ n teliya n bɛ tobili kɛ sisan ka di. Wuli ka bɔ n kɛrɛfɛ bɔ yen. Bon sisan nɔ n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i b'a sɔrɔ Aja ɲinana e kɔ. Cɛ ko mun? Cɛ n'a sɔrɔ e tun tɛ ne ka jo ye ne tun b'i da fara f'i tɔn. Bon donc ne t'en colle ma quoi. I b'a dɔn ne tɛ n da don vie la bilen mais an k'an pan o kunna sa. I b'a dɔn o don i ka cɛ ye san min kɛ ne na ya Petini yan. Petini o don ne tɛmɛtɔla ne ɲɛ b'a sigilen la o ka base la.
o y'a sɔrɔ a ni bisi dɔ jɔlen don ne nana ko n bɛ kuma fɛ i b'a dɔn a cira ne bolo yɛrɛ yɛrɛ de a bɛ ala cɛ k'a kɛ i n'a fɔ a tɛ ne dɔn n'a tɛ ɲini ka n tulo ci e ma ko bɔ a la cɛ ne fana y'a ni bisi ye ne y'a d'a kan n kana lamaloya bisi ɲɛna quoi sinon e b'a dɔn nin tɛ kɛ ne na ko ne ma ko b'o la o donc a y'o de k'e fɛnɛ la quoi walayi bilɛ cɛ n dabali banna a ye mun kɛ ne fɛnɛ la i tɛ na n k'o f'i ye o don na ne tɛmɛtɔ ko n bɛ taa ci la ne bɔra n Xanax de jɔlen ka carré kɔnɔ quoi i ma ka ne wele ko ne tɛ se k'o fɔ ok i ma ko ne tɛ se k'olu fɔ ne y'a essayer n ka cɛ ne t'aw fo aw tɛ ne dɔn ne t'aw dɔn y'a b'a essayer ka ci tigɛ fan bɛɛ kɛ mankan ye quoi ka jamana di a position yɛrɛ yira quoi k'a yira ne la non ale ka jugu ni ne ye sisan game kɔnɔna la quoi i m'a faamu wa i b'a dɔn Xanax bonya de kama ne y'a to yan ni Xanax tun tɛ yen ne tun tɛ petit minɛ dɔrɔn k'a kangari ta ala ni kira k'an faga a to n ka n sigi kɛrɛfɛ n bɛ n ka baara kɛ sisan e ta ma kɛ ne ye sa wa ayi o tɛ e ka dimi ne kɔrɔ o man di ne ye papa n'i t'a fɛ n ka dimi kɔrɔ dɛ wuli ka bɔ n kɛrɛfɛ o dɔrɔn de bɛ ne lafiya n sɛgɛnlenba de don mɛri dɔ ye n yɛrɛ yɛrɛ dutigi i b'i ka so kɔnɔ i tɛ kɛ yan nɔ tile joli joli k'o kuma tɛ f'e ɲɛna e ko cogo di ne ma foyi fɔ ne kɛra den segin a kan sisan ne ko n ko dutigi i b'i ka du kɔnɔ tile joli joli e tɛ se yan nɔ ko ne t'o kuma f'e ɲɛna ni seginna ni kuma ɲɔgɔnna fila kan n b'i tulo fa fiɲɛ na sisan mɔgɔ lankolon in mɔgɔ tɛ se ka lafiya i ka so kɔnɔ i bɛ to nin na ne bɛ segin bɔla yɔrɔ min na n bɛ taa lafiya siɲɛ kelen c'est quoi ça ala mun mankan wɛrɛ bi yan tuguni sa suruku tile fɛ cɛkɔrɔw ça va k'an bila tantɔ i yɛrɛ tɛ se ka denbaya la bilen cɛ n taara n ka affaire de la koyi affaire mana kɛ cogo o cogo affaire bɛ se ka bonya n'i ka denbaya ya cɛ a bɛ kɛ cogo di cɛ nin tun ye affaire dumanba de ye koyi wa ni tun ma tile fila kɛ nin na a tɛ se ka ɲɛnabɔ cogo si la i t'i sigi min ka sunkuru tigɛ la dɛ ko affaire walayi ne tun bɛ affaire de la bi cɛw wa a mana kɛ affaire min ye a b'i bolo yen nɔ aw hakili la ci wɛrɛ t'an na sunkuru tigɛ in kɔ ok a mana kɛ cogo o cogo la alihamudulila an balolen kɔni bɛ yan nɔ an ye kulu de o i taara i seginna i mana an sɔrɔ yan basi kɔni t'an na ok halisa ala kana basi foyi k'aw la ok o diyara n ye n nana komi aw ka mankan de tun ye ne lawuli n kun dalen de non foyi tɛ yen e bɛ se ka t'i lafiya ok foyi t'a la k'an bɛn o la kɔfɛ ok k'an bɛn depuis sisan n kana mɛn ka n ka tilela makɔnɔ dɛ mɔgɔ lankolon in a bɛɛ ni kuranɛ cɛ ne ye nin sɔrɔ n bɛ qualité bɔ nin na a bɛɛ n'ala cɛ cɛ e ka siya ma ɲi sa e k'a da a to an ka taa ɲini ɲɔgɔn fɛ siɲɛ ɲini ma san pɛrɛ ka jigin yan n tɛ ne dɔn an kana tan ta nin ko yɛrɛ la an ka wuli an ka jigin an ka taa ɲini an ka wuli Kuz an yɛrɛ Batos, i b'a la a bɛ cogo di? wala tɛ togo la Cɛ a kɛra fama yɛrɛ. wala a kɛra tile filɛ Basi tɛ yen kɔni. basi foyi tɛ yen Ma. hali dunan ne bɔra gɛnɛ na ne m'i sɔrɔ yen nɔ Wa bɔn ne ka ko ka ca sisan dɔɔni n tɛ ka ye gɛrɛ na wa. Ne ko i tanti kibaru. tantiya a bɛ basi foyi t'a la Mais munna tɛ ka bɔ sisan nɔ? ne tanti filɛ nin ye a ka bɔli baden ninnu a ka bɔli man dɛ o olu tan t'a bolo yɛrɛ Batos e kɔni fɛnɛ b'a dɔn o kɔni tɛ plan ye fɛnɛ ka cɛ. Ale b'a dɔn k'a tɛ bɔ ale bɛ mɔgɔ ka wari minɛ k'a dun cogo di tantɔ. kuzen wari o ye wari Cɛ kalabanciya kuma nin man di yɛrɛ. Don la k'an to gɛrɛ na ne ye 2000 min d'aw ma dun. o waa filɛ yan e bɛ ka n'o de kiiri bɔ anw na cɛmannin tɔw bɛ ka 5000 du ka go ma e kɛlen ka nin 2000 dɔrɔn d'a ma e bɛ ka n'o de kiiri bɔ n na ko parce que la ko ne tanti ma bɔ wa Cɛ ala ka masa ne ye 2000 in sɔrɔ cogoya min na e b'a dɔn n'i tɛ mɔgɔ fɛ ka n'a ka wari minɛ quoi n'ale b'a dɔn k'a fɔ ale tɛ ne fɛ a kun k'o fɔ mɔgɔ min bɛ fɛ n bɛ t'o tigilamɔgɔ ɲini désormais k'a ka na nin ka wari ye n'a y'a dɔn a tɛna bɔ dɛ kuzen an jo t'a la sa an jo t'a la e bɛ ayi non jo t'a la tɛ o e kun b'a dɔn k'a fɔ k'i tanti tɛ bɔ e m'o fɔ ne ɲɛna de ne kun b'a to n kun bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲini non ne de o kumana ne ye dangaden de ne ka wari bɛ taa nin cogoya la ne de y'a kɛ e bɛ yafa ma y'a mɛn e delila yɛrɛ ne bɛ yafa ne tɛna yafa dɛ i bɛ fɛɛrɛ kɛ i bɛ ne ka wari lasegin k'e ka wari lasegin e ma ɔ se ka kɛ
Ne ni b'a dɔn ni ne taara nin fɔ n tanti ɲɛna aw ka kanu ta a bɛɛ bɛ dabila a sen fɛ. E Batozi cɛ fɛnɛ sa ne m'a f'i ka taa f'i tanti nin togoya la sa ne ko i ka taa fɔ ɲɛna n ka ɲɛna f'i min na n bɛ fɛ an ka ɲɔgɔn ye ka baro kɛ mais ne taara fɔ nin o ɲɛna nin togoya na tan tɔ e kɔni b'a dɔn a kanu bɛɛ bɛ ban. I ma fɔlɔ la n'i kun fɔlɔ la kɛ i perela ka min fɔ e kun t'a fɔ. Cɛ den ne yɛrɛ de dusu bɔ ka di trop. Ayi o tɛ dusu bɔ ye o ko feere. Fɛnɛ sa n k'o to yen nɔ sa ne kɔni bɛ se k'i tanti la bɔ kana jɔrɔ la m'o kɛ un coup ye ka d'i ma. E ma fɔlɔ nin nɔ ne kun fɔlɔ la nin na kɛ anw filɛ ka kuma sama sababaden min kɛ anw to i b'a dɔn k'e dɔgɔya man di ne e yɛrɛ. Bestie cɛ ye n ka mɔgɔ ye o ko ka taa gɛrɛ na n ka cɛ maa dɔ i bɛ tila k'an sɔrɔ. Ne tila k'o sɛrɛ min yɛrɛ n bɛna taga bitigi la ci la fɔlɔ. Kana ɲinɛ ka bɔ n'a yɛrɛ. Batos. Ok k'an n'o la. Ok fo waati. An ka kɛ ten. Ouais. O don o ye n sigilen don bilakoro min kɛrɛfɛ a bɛ min. O ye jɔn ye? I bɛ ka tila k'i yɛrɛ kɛ tugumanci de ko ye jɔn ye? E bɛ se ka fɔ k'e tɛ ne dɔn? Ayi ne ma se k'i dɔn tan dɛ. I tɛ manamanakan fɔ dabila e ma se ka ne dɔn e kuma na cogo i tɛ lajɛ ka ɲa. E ni mun sigilen don ko gɛrɛ la fo ne tɛmɛna o la. N ka cɛ n'a ye kalaban cɛ a ɲɛ kan ba ye. E k'a to tan man. O na mun tɛmɛna an sigilen na o ye e de ye. O tɛ diyagoya i k'a fɔ o don na. A yɛrɛ bɛ min y'a bɛ min. Depuis o don n'an bɔra ɲɔgɔn kan ne n'a ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ. E n'a ma ɲɔgɔn ye. Bon ni n'a ye ɲɔgɔn ye i bɛ kangari da ye ko ne ko n'a b'a ka impoliya la o don ne tɛmɛtɔla a ma manque de respect kɛ ne na e de kama. O ye ni yɛrɛ cɛla de ye ne tɛ se ka kuma o la. I bɛ ka tila k'a fɔ ko ye ne ni y'a cɛla de ye. Bi ta kɔ bi n tɛ fɛ k'i sen ye y'a sen na bilen. I tulo bɛ n na. Ne bɛ ka kuma ne de ye. Awɔ n y'a mɛn. N kɔni ye kangari da i ye. Ni y'a nɔfɛ tuguni i bɛna dɔn ko ne ye mɔgɔ min ye. Nin to yen sa fo in ka bɔ yan dɛ mun bɛ yen. An tile. Kɔrɔbɔrɔ. K'a ɲɛ. Bato sama kan bɛ ko cɛ ni fama n'i kɔni ye nani dɔrɔn i mago bɛ fɛn dɔ la. O malo ne ɲɛ fi ni minɛ ne ma ka to ka na bɔ i la. N'o tɛ sa i b'a dɔn i ka to ka na bɔ. Ayi n'o de man di ne ta. Non jila sa i b'a dɔn i ka dimi o ko ninnu man di sa. I mago bɛ jumɛn la fɔ ɲɛna ma di. Ne mago bɛ min na ne mago bɛ lɛmɛ si kelen ani waati min dɔrɔn de la. Bato so ka ca dɛ lɛbɔti kelen ni waa kelen e yɛrɛ b'a dɔn marché ka suma i jɔn bɛ lɛbɔti ta don wɛrɛ bɛ waa kelen di. N'a man di a to yen nɔ sinon a man ɲɛ tɛ ne la koyi ne tɛmɛna bitigiba la sinon ne ka s'i ma yan koyi n'a man di a to yen nɔ. Non tɛ sa e yɛrɛ de dusu ka bon kojugu e b'a dɔn e ka to ka dimi ne kɔrɔ ko ni man di jɔn m'a ta ka di. Ayi ne tɛ nin nɔ e cɛ ni mɔgɔ mana na yan nɔ k'i ka fɛn minɛ ma. Non tɛ e fɛnɛ sa m'a ta ka ne de m'a fɔ m'a ta ka di ma a bɛna di ma. Ne k'i kɔnɔ mɔgɔ mana na k'i ka fɛn min di ma i b'i tɛgɛ o kuma caman ye. I ka lɛbɔti filɛ i m'a fɔ waa kelen. E kɔrɔbɔrɔ waa kelen gansan tɛ dɔɔnin dɔw kan. Mais Bato e m'a fɔ waa kelen yan. Dɔɔnin dɔw kan sa e ko de ka di ne ye. O bɛ ɲa la lajɛ. Kɔrɔbɔrɔ. O ye 400 filɛ nin. Ok. O fara. Merci. Jare. E b'a dɔn e ka ko ka di e kana to ka fɔ ma la. Non n tɛ famille ma. Mais su in na i bɛ ye dɛ. Su in na fitiri wagati min. Feere ka ko bɛ tan tɔ de yɔrɔ ne ma ni kangari da i ɲɛna mɔgɔ mana na k'i ka fɛn min d'a ma i b'i jɔ n'i ye fɛn min di dɔrɔn k'an ka ɲɔgɔn ye o ma ni mɔgɔ mana k'a ka fɛn minɛ la i b'i jɔ k'a ye ɲɔgɔn ye nin ye mun ye. Bato e fɛnɛ sa. Ayi ne tɛ na n'o de ye i ka fɛn minɛ a minɛ ayi a minɛ. Ayi sa e fɛnɛ sa n'a bɛ lamɛn cɛ Bato kana to ko ɲɛ. C'est vrai ne y'a f'i ye i ka to ka na dimi e ka dimi o ko ninnu man di ne sa. Ne tɛ nin nɔ mɔgɔ mana na dɔrɔn k'i ka fɛn minɛ dɔrɔn o ma bɛ fɛn di intérêt de kama. Non o tɛ sa e b'a dɔn e ka di ne de. Ne de man di ne bɛ nin bɛɛ d'e ma e yɛrɛ b'a dɔn e mana fɔ fɛn fɛn ne b'a d'e ma. E fɛnɛ ka tigi bolo dɛ dusu la sa e dusu de ka bon ko ninnu fɛnɛ man di ne sa. N y'a mɛn d'ailleurs ne taara so i kan. Oui k'an bɛn.
Ikan nyegen nyeren. Ibu orang nyegen no boleh sah. Mungera, kira tu. Atro. Saya cukup. Ibe mau jangan buat. Bona ke Ay mulai gila. No, ni la. Bro kamu kana. Kamu mana? Kamu gila banyak punya. Bro kamu kana. Atun. Atau saya benar ni cemi. Atun. Ibu rapi ni mah. Nama. Ibe mau jangan la dunga biti ko na tanchu. Kek sa blé dek kiriga. Ni ka dek. Wa iga jolle ba. Ngaji. Nama. Dilla sadilla. Atun ni gama. Nere boleh deh pasti kalau apa. Ah jolle be. Konti fere ni Ah magi ni jolle mah. be. Nye. Apeni pace kare ya ke sa senteri ka tu. Deliki ka tu. Emu mo. Emu mo. Kan na ce ba da. Cobela ni mafuke iga warda kun mane basa. Okay. Na kemenan ni bala. Kemenan. Na kemenan ni. Ya, iga kemenan. Aple. Kalau boleh ada macam kalau boleh. Amama, iga kemenan. Ini baca mau. Sika kemenan diri ma bala iga mo jangan dum iga kemenan diri ma kan. Kare ga tu. Yam ben nete abeni bache beni do. Koro non la meli te foiri bone ga fena. Ya ja. No ki ajene ma. Iga war diri ma ta. Iga war diri. Am yo So ni gama ya. Am yo soro ro gere. Koro. Ni fana nyano bilare. Nyano bila beni bache nyano bila. Enam yo soro dala e. Che batus. Che in fana mo. Bonim teta. Kia bonim te Emu mo shi. ndu sire be kan kewa. Ibe mo Ni jangan ba la. ndu sire be kan ke. Ni me kemenan diri ma. Ni me kemenan diri ma. Ya kan kan na boka do do bisa. No, let's see ala boga di. Ay mu de Ana kalpa duni nari. Let's see ala boga di. Ega ta atuni gam. Atuni kelen na ne gam. Atuni. Idilla ere da. ya bona. Ah te mo la ka pri de la je ba. Bi de la atuni gam. Mo ila ala je fa be mo la ila fa be sa. Cuma nak olimpi. Che batos. Ten fene joint. En bom batos. Nere orang siran nyere. La ne kuta ni bi fa. Ni mo su be tun telengan su yo. Apa lagi? Apa? Mula. Abon. Mau bina kalfa itu ya, ne boleh mau kalfa mino betale. Kifah nabi, iya kemana ninda, kifah no fena, ibna no dimbo nela. Ha? Ni bo chap ni fa san ne te ni bo chebo. Apa Parce que yara ikadni ikla nan mana kan. Apa? Mula. Na film. Grand sœur, mais nyege inogole bizarre. Ote nyege imaga kowa. Tisha ibi kan yongo kuma fanyeria. Ana nyega maka kowa. Oh, nogole mbare robi. Tisha ti yera do ibi ka fili yera masusan way. Pokodi. Ebe na fogone ya nyega ko e bolo karle do ke tisika nyega kwa. Grand sœur. Kana nyongo kuma fanyana bile ya me. Grand sœur, mais ne bere fino. E ka chala sigi bara yo olio. Ne be no ke tokodi. Ah, Nega chila sigi barare do ete sigate. Ebe daga sungo nga nebe dumun to bi ka de ma ide do nga wuli ka mo len kala mani ta ka ju. mais grand sœur, o te ka devoir de ya. Ebe de se ni ko kana nyongo kuma fo ya danga ke bita ya me. Grand sœur, mais nyenge fene nogole bana de sa. Nyenge nogo ko jugu ma yere de or la ni na fo. Ni ma dabo manga yere de kama. E ma da manga atemena manga. Ibi na fo ko nyongo ya fo ke bolo karlo ke te siga nyongo ko da danga ke bita e kulo be na. Fɛn o bɛɛ bɛ kɛ kuma ko ye ɲɛgɛn nɔgɔlen e yɛrɛ ɲɛ b'a la nin ma ɲi mɔgɔ wɛrɛ yɛrɛ bɛ se ka don ka na est ce que nin ka ɲi T-shirt jɔn ka kelen fi ɲɛna i ka malo bali a kun ta ka bɔ ne kan y'a mɛn ne bɛ malo ne kan ka baara kɛ k'e sigilen to yan na a jɔlen lajɛ bɛn foyi tɛ yen nɔ Mun kɛra? fɛn bɛ yen nɔ dɛ T-shirt kan ka fɔ ko ne ka ɲɛgɛn ko k'ale to yan na Ne ko tisha de ka ɲɔgɔn ko la ye wa? E de b'i ka cɛlasigi la wa tisha de b'a ka cɛlasigi la? Ne tɛ se k'i ka ɲɛgɛn ko a to yen. Tisha i nakun tɛ ɲɛgɛn ko ye yan dɛ.
Ni ɲɛgɛn nɔgɔla kana foyi kɛ n'a fɔ n ye a b'a ko c'est quoi ça? N y'a mɛn chéri chéri ka n'i dusu labɔ nin ko ninnu na saya mɛn Non mais ça mérite c'est chiant o bɛ e bɛ se ka ɲɛgɛn nɔgɔ k'a fɔ ko Tisha k'o ko don so kɔnɔ. ok chéri n bɛ changer ka na Ok. Ne balimamuso de ye Tisha ye papa ne tɛ fɛ i k'i da don ni Tisha ni ɲɔgɔn cɛ la. E bɛna i ka balimamusoya fɔ ne ye wa? Han? Balimamuso tigiya fɔlɔ e la wa? Han? Fɛn Fatumata dɛ e tɛ maloya e tɛ yɛrɛ dɔn. Ne n'ala cɛ e tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Ne fɔlɔ k'i balimamuso ka bɔ a ka cɛlasigi la problème ba dɔ b'a da la yen nɔ a nana ne fɛ komi a ni lafiya e bɛ tila k'o ni siri ka d'o kun han cɛ i t'i yɛrɛ dɔn i k'i yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye à partir de cet instant n tɛ faga mɛn k'i y'a bila ci wɛrɛ la a nana lafiya dili kama wa a b'a lafiya n'a ta waati sera don min a bɛ taa n'i tɛ se k'i ka ɲɛgɛn ko i k'i ka ɲɛgɛn nɔgɔlen to yen mɔgɔ lankolon sigilen na ye. Mɔgɔ bɛ se ka kɛ k'i t'a fɔ fana ko denmisɛnnin ka baara kɛ Tisha bɛ yan Batɔsi bɛ yan nɔ ninnu si tɛ se ka baara kɛ fo ne kelen de k'a bɛɛ kɛ ma nafa jumɛn b'u la so kɔnɔ yan. ko in bɛ cogo di O dun ye mun ko ye? n tɛ kalabanciya la dɛ Ma chérie mɔgɔ b'a fɔ i cɛ yɛrɛ ma ko kalabanciya. n bila ka b'i bolo i fɛ n'i ma fɛn fɔ ne bɛ fɛn min faamu i fɛ ne bɛna yɛlɛ i fɛ la Mun dun kɛra? E b'a fɛ ne ka mun f'e ye? i bɛ don dɔ de fɔ kɔɲɔ kan ka kɛ don min Bon. Donc si je comprends bien kɔɲɔko de don. e yɛrɛ t'o dɔn ne C'est vrai ko in munumunu salo bɛ ka caya mais o ye jɔn na ye n bɛ fɛ k'a f'i ye i ka dɔn ka fɔ n hakili b'a la tile 2 in na an b'a ko sigi sen kan. o ma m'an si kɛ don o don tile 2 in na dɛ o juste mun yɛrɛ bɛ yen nɔ min b'a to a kɛ tile 2 in na Bajalo i b'a dɔn problème fitinin dɔ de bɛ yen Tata ka côté n dɛsɛlen don k'a fɔ Tata ye o dɔrɔn de bɛ yen. haya ban ne mago de bɛ Tata la ne Aïcha mago foyi tɛ Tata la Tata ka fosi de tɛ ne ka kɔɲɔ la ne ka kɔɲɔ ye ne ka kɔɲɔ ye Tata ta tɛ ka kɛ o ne de ta bɛ ka kɛ Tata de ye ba ye ou Tata de ye furu ka don wa kan na Tata ko kuma fɔ ne ɲɛna a y'a faamu ni tɛ se k'i jɔ i jɔyɔrɔ la fana i k'a fɔ ne ɲɛna cɛ fugari ko man di ne ye dɛ. ma chérie au moins faut que ne k'a ɲɛfɔ Tata ye sinon a ma nɔgɔ dɛ. K'i ka bɔ n dala ni Tata ko kuma de e fɛ ne ka mun de kɛ dɛ walayi n'i ma don dɔ fɔ ne ɲɛna kɔɲɔ bɛ kɛ don min na n bɛ n ka minɛnw cɛ ka taa yɛlɛma i bɛ n dɔn ye muso min ne m'a kɛ ne t'a kɛ A fɔ a safurulayi. n b'a dɔn Tata b'i faga o sen fɛ n'a b'i faga a b'i faga N y'a faamu. n bɛ n kale a ka bon ka kale kama n'i ma don dɔ fɔ Ayi n'i ma n ka minɛnw cɛ ka taa i k'a fɔ n ma tu ɲɛmɔgɔden tatɔ filɛ a tɛ s'o ma sa a tɛ s'o ma e k'i a bolo tɛmɛ n'o dan kan yɛrɛ komi ne de tun bɛ k'an sigi k'i kɔnɔ tile 2 in na n b'a ɲɛnabɔ n'Ala n'u sɔnna. y'i yɛrɛ tile 2 in na fɔ ne ɲɛna ne mago foyi de tɛ tile 2 in na i bɛ don de fɔ ne ɲɛna ne mago bɛ don de la. Ok n y'a mɛn. Ma chérie i b'a dɔn kɔngɔ de bɛ n na n bɛ dumuni dɔɔni sɔrɔ i la. I ka nansɔngɔ bɔlen i ma nansɔngɔ bɔ yan i bɛ taa i ka Ala fɛ yen Tata dɛ i bɛ taa dumuni kɛ o tɛ kɛ yan A ma se o la sa ne b'a dɔn k'a fɔ n m'a fɔ i k'i kana maga n na Bajalo i b'a dɔn ne tɛ fɛ i ka dimi ne kɔrɔ. n'i tɛ fɛ ne ka dimi kɔrɔ kɔɲɔko i t'a bila e de t'a bila i b'a fɔ ko kɔngɔ de b'i la taa Tata fɛ a ka dumuni d'i ma ne ka dumuni bili e da kɔnɔ ni kɔɲɔ tɛ n b'a dɔn hali i sen n b'a dɔn ni kɔɲɔ tɛ a tɛna se kana to n ka dimi dɔrɔn Ok n y'a mɛn wuli ka bɔ ne bɛ taa fɔlɔ. o si tɛ ne ka sira la wuli ka bɔ bani don o don kuma kelen a m'an si o la Ma fille
Ça va? Ça va. Kanu. Kan foyi tɛ yen. Kɔni baasi t'i la. Baasi foyi tɛ yen. N bɛ se k'i ka numéro sɔrɔ wa? I tɔnɔ Adama wala. Ka ne ka numéro sɔrɔ wa? N ko Batɔsi terimuso de don. Batɔsi terimuso wa? Tɔnɔ Adama e filila ne ma kelen. N ko Mira de don. Ne ni Batɔsi tɛ tile kulonkɛ la so kɔnɔna na depuis n'an ka dɔgɔ. Mira. Hakɛto dɛ. N filila de n bɛ kulonkɛ de la. Ahan, e ko ten tɔnɔ. Ouais. Nka kana nin bila i hakili la koyi. Je plaisantais seulement. Oui. Sinon foyi de tɛ yen. Wa ni dɔnbaga dɔ de tun bɔlen don kosɛbɛ. Ne yɛrɛ tun fɔ o de don. I y'a ye? Bon n'i taatɔla ye yɔrɔ jumɛn na tan? N bɛ ka taa o yɛrɛ de fɛ yen nɔ. Batɔsi bɛ yen nɔ. Non Batɔsi tɛ yen a bɔlen de don. Ah, ok. N'a nana i b'a fɔ ko ne kun nana fɔ aw yan nɔ. Donc problème foyi t'a la. Awɔ. I y'a mɛn? Ne bɛna Olize ka segin. Ok. K'an Nka bɛn. hakɛto. Ni action in kana na bila i kunna koyi. N bɛ kulonkɛ dɔrɔn de la i y'a mɛn? Awɔ. Sinon foyi de tɛ yen. Awɔ. E ye ne denmuso terimuso de ye. Awɔ, n y'a mɛn. Wa comme n y'a f'i ye cogo min na i ni dɔnbaga dɔ de tun bɔlen don. O dɔrɔn de don sinon foyi tɛ yen i y'a mɛn? Awɔ. Voilà an b'a kɛ tan. Awɔ. K'an bɛn don wɛrɛ. Awɔ. Ni Batɔsi nana i ka n ka foli f'a ye. Ok problème foyi t'a la n y'a mɛn.